show jabrani lebo amun ba fle maliko na ni maliko kan foli bele ba hambo ko ye jien dungudo ba ade senga bale nyanga na balu ya ade ba sigi dungudo ko ngani kuna foni nunu makono tante foli mina ambo ko yo kuma be hani wakati be kuna foni mi habo sigi ka makono kuma be hani wakati be ne ya wakati sila ma foko bela jelen ki bismillah anga kuna foni bulon kon nana alamsay septembre kalo kile shekin samba fla ani mukan fla kuna fona damne la amba damne ni kalanko kuna foni homi amba la dona ka foko chaka dambe wele ko UNESCO moko aleni ministre misiglo no kalanko ta kun ko la luka tigadi nyoko ma senfe ko ni kile fla kalanke kile fla kala mi yere nu ko ni yo o bara bela jelen tuti ke soko madana hotel de la Michela mi nu yere kon menata nyini ni ke keren la gela kombi musula kauka kwa kalanko ta kun ka mi yere de koni gelam buka ka fo nyonya bano ma fo ta se gelam muma mo munu be kono ballen soro ka soro u yere koni te ba kala fo ta se gela ko mu kuka wa ka to nu yere koni be kalanda sra la wala sa u kon menata jabi keren ba wala sa fura o yere koni mena se ka soro o kula o kum ne kono na yeni cliff la kala yo ko boloda hotel de la Michela wala sa gela ko be musula ka ali sa fura habse ka soro la musula ka o be se ku yere soro ku yere lafiya to gamna ani musula ka o sin yere koni be se ka do jamana ko nyana ba ko la to gamna o mi bela jele mina wala ye ministre fe jabrani sanfala la santé ani demsenun ka ministre ani muso ka ministre wajibi do afede ka faranyonga ka nyɔgɔn kuma ɲɔgɔn lajɛ tugoya jumɛn na o laɲini bɛ se ka sɔrɔ donc o hukumu de kɔnɔ sɔgɔmada na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mɔgɔ minnu bɛ yan n bɛ foli kɛ n tɔɲɔgɔn ministre de transport tun bɛ yan ministre de l'enseignement supérieur tun bɛ yan ministre de la santé o bɛ fɛn wɛrɛ la tɔw fana bɛ fɛn wɛrɛ la a bɛɛ ka mɔgɔw bɛ yan nɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan minnu invitera olu de kan ka a lajɛ nin ko in parce que fɛn caman de b'a kɔnɔ misalila n'a fɔra ko musomaninw olu ka u ka furu joona n'a fɔra ko musomaninw u bɛ kɔnɔ minnu ta n'u sago tɛ binni bɛ k'u kan olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu kan ka lajɛ donc n'o bɛ lajɛ mɔgɔ caman de kan ka i ta fɔ o la a bɛ daminɛ bangebaaw la a bɛ na société civile la a bɛ na religieux la n'o y'an ka diinɛ mɔgɔw ye a bɛ na an ka ɲamakalatɔnw n'a bɛ fɔ ma recotrade bɛɛ lajɛlen an'an ka coutumiers ni olu de bɛ an ka fɔlɔfɔlɔ ko ninnu olu de sigilen b'a laadalako nin bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan bi pour que k'a lajɛ Mali bɛ se ka taa taasira jumɛn fɛ donc n'o fɔra o ye fɛn ɲuman ye aw yɛrɛ kuma minnu fɔra yan nɔ aw y'a mɛn an ka kun jeunesse n'o y'an ka denmisɛnninw ye olu de y'an ka sini ɲɛsigiw ye olu bɛ dɛmɛ cogo di a bɛ daminɛ du kɔnɔ fɔlɔ a bɛ na école la a bɛ sɔrɔ ka se société bɛɛ lajɛlen ma pour que faamuyali ka sɔrɔ a la pour que u ka se k'a dɔn u bɛ taa fan min fɛ ni u bɛ se ka lakana parce que kɛnɛya ko de don u bɛ se ka lakana cogo min na donc o de y'an sigikun ye sɔgɔmada in na. alisa nantora ka kunnafoni la ministre mi sigilen no shifina ka demseno fo ta se dolanci ko ta kun kan ko ma ale fana to me ɲɔgɔn yela ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn mi yɛrɛ n'a y'o kɛ ni maamunu yɛrɛ kɔni bɛra bura mukaw fe olu ɲɛmina ba o kun ye Mohamed Ulmatali ye ale ni Chateau Cissé n'ale te mɔgɔ dogolen bilen olu n'u ka jɛkulu yɛrɛ kɔni wulila ka se ministre ma min n'u yɛrɛ kɔni tara dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛn de ministre ma walasa a ka di mɔgɔ ma maamunu mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ la o dɛmɛ o kɔni bɛ taa se fo million 11 kun kan mɔgɔ ma n'u yɛrɛ kɔni n'u ka jɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'o bɔ walasa o kɔni bɛ se ka o dɛmɛ di mɔgɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan y'i sen don jamana jɔnsen kura ko la kunnafoni ne bɛ donna y'an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoni na n'o de colonel Asimi Goïta an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale fana tun bɛ cala a ka ɲɔgɔnya la ca min yɛrɛ n'a y'o kɛ ni jɛkulu min bɔra Ginekaw fɛ yen ka na n'o o ɲaminaba tun ye Ginekaw ka ministre min sigilen don ka ko kanko ɲɛnabɔli ma n'o de ye Mori Sanda Kuyate hale n'a ka jɛkulu nalen n'o tagama la anw ka jamana kɔnɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko olu nan'u ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma olu nan'u ka ci de la ka n'u lase anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma ma n'o ye colonel Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana hani Guinée jamana o kɔni ye jamana kelen ni
ko ba ko kabi samba fla hani tan fla ko ni jamana in fla bela jelen be gela konana mi ni jamana fla bela jelen ka ni je ku tega di nyoma wala sa be se ko gela ko in ba to gamni o mi yara ko ni Ahmed Sekou Touré kun ka la nyini mi nu ya ira ka fasa ko Colonel Assimi Goita ko nyini kala no alefe Ahmed Sekou Touré hatu ni la mini mi ke gine ani mali ku tega di nyoma wala sa gela ko mbi hu ka je ko o gela ko bela jelen bo ni jamana fla konana o kuna fonni be dona yin jamana marada kuna fonu la homi na bola donia ka foko mopti ka dindo na le toko ko Abdoulaye Dambélé ni be bado abala kale yere kon boraka ni sonja ko bala se aka dugula doma akon boraka mobli mi mauta tela la katanu ye kana sola na mo wule ko ambulance ale borako kura do di mopti ka diuma wala sa yere kon be se ku yere lafia to kamina kene ata kun kankula alisa hamanto kuna fonu kona na amina kiri ko kuna fonu la umi na bala donia kafo ko jamana kono deno yere kon fenu hakil na di kayira kafo sa ko kiri tigla mo ko jonjon keren ne yere de kon kan ke ku sigi keren na no ye magistrat mo wala sa u yere kon be se ka lafia u ka bara kon na to ko mina koni jonjon keren ne kera ku sigi ku ka bara ka yere kon be dan fara ka bo politique mo ka bara la ko politique mo ku yere kon tina se ku sendo u ka bara ko labli amto kuna fonu kona na mtakana ya kuna fonu mi na bala dona ka fo Gabriel Touré bana bato hol fene kule kan kule kan minu yera koni ayira ka fo ko kena amina munu bela jelembe Gabriel Touré kona la no ye machine munu be ka mo frake ko ajojoli ka yera koni ka cham mi jojoli mi yera koni be ka ke kololo bayi bana bato ma ame wakati ni mine ko sa alisa nantoro kuna fonu kona alhamita gawu humi nambala doniya ka foko gawu kofi ko shifina ka demsene munu ka baraye dongli dai no yese ko ni donko tigla moy olu kon fena la tege ka nyana jaba bulu da nyana jaminu yera kon menu ke ko na folo ka fara nyon ka kadi ara jonata mi be gawu ni bamba ci wala mawtara biaka ka fe kono mena bela jelenci mali kuna foni show jaban la ba koni kuna foni dama de soro la bika di awma nala ma bashika na me nyon soro shini kuna foni ro kana kan nyano che samba foko bela jelenki hakili to iyera la ala ka bela jelen sa ko dama hakambe